Agence Dunia Travers Service Daka auka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka sigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc an bu foku barkada direct mako la ka mako berebere ka koto mako tala mako te mindo ka nyeira mako la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jelen la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jinye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labɛnw daminɛ na ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nibe warichi, ibe warichi no wayala. Nibe warita, ibe warita no wayala. Sama mone bi malion jorona kunu hamina kodo. Odela, sama mone ma fen faraka warichi ni musakaw kan. Wa aka no ni mali warichi sirobe. Amada o made, sama mone bi do fara odi kuna warika. Ni wari bonisi, awo, ni wari bonisi koni. Awa sani ke o kenin sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la. Abonnement télé fuka tasi kurani di saralima ope bonisi soroni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoroka otogo sebe ni sama mone yi odi kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na.
filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ an'a muso k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. An y'a fɔ aw ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye bi nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Kibaruya min bɛ jamana kɔnɔ bi o ye Talakaw olu ka kalifa n'o o ye Cɛrno Amadu Adi Tal. Bɔlɔlɔ sira kɔni fɛ kibaruya dɔ bɔra k'a jira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ko a fatura. Nka bi an ye weleli kɛ Ɲɔrɔ aw yɛrɛ bɛna n'u ka kumakan mɛn. U ko fatuli ko olu ma da la tiɲɛ tɛ. Sabula maa min don maa nin tɛ. Wa min ye maa minnu bɛ ka nin fɛn in fana kɛ fana olu yɛrɛ fana bɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw k'a sen fɛ. Sɔɔni sisan an bɛna an da don o la wolomasiri taba olu b'u ka baara la hali bi wulikajɔ ni cɛsiri maaw n'u bolo minna bɛ se ka lakana cogo min bamaramaw de kaw olu sera ka ji sama ka taa n'a ye ka d'u ka baganw ma an n'a o jaw fana ye bi wulada in na kɔkan kibaruyaw la Donald Trump ale ka kalata sinsinni n'o ye certifieli o kan ka kɛ bi kɔkan nana halisa min ye Burkina Faso kɛlɛkɛcɛ kuraw olu tali fana baaraw bɛ sen na min ye Laginɛkaw ye balaka wuli kɛra ye bi fasodenw ka tɔnjɛkulu olu ye welewelema kɛ sa yaasa cogoya min na u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ an y'a fɔ aw ɲɛna n ko Bamakɔ jamanakuntigi ale ko k'a bɛ mairie dɛmɛ ka se ka yeelen k'o di Bamakɔ ka bɔ Pankuru jigi kɛnɛ na n'o ye Modibo Keyita tɔgɔlata ye ka taa fo se dugu kɔnɔna na o Pankuru jigi kɛnɛ lanpan minnu bɛ yen sa o kow bɛ cogo di an ye Ibu Si bila ale ka taa o ko lajɛ Ibu Si yɛrɛ sera an ka kɛnɛ kan ka ban an b'a fana fo sɔɔni an bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na. Sɔgɔma in na an ye kibaruya di k'a jira k'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya dɔ dira k'a jira k'a fɔ ko min ye Cɛrno Amadu Adi Tal ni ale ye min ye Tijaniya maaw olu ka kalifa ye ko ale fatura bɔlɔlɔ sira ka sa kibaruya min fɔra k'a jira k'a fɔ k'a fatura anw ye ɲininkali kɛ sɔgɔmada in na maa min yɛrɛ tun bɛ ka mobili boli ni ale ye n'o ye Abibu Tal ye waati min na u bɛ minɛ an y'o sɔrɔ o ko kibaruya in olu ma da a la. Olu y'a mɛn komi an yɛrɛ y'a mɛn cogo min nka tilegan in na u ye nɔgɔ bɔ kuma na sabula u y'a jira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ko a ma fatu olu ka daliyaw b'u bolo an bɛ taa Ɲɔrɔ u ye ci min bila ka na an ma bɔlɔlɔ sira fɛ an k'o k'a la maaw ka se ka o faamuya. Salam alaikum mes frères à l'islam. Nous voilà devant le Zawiya de Cɛrno Hadi Ahmad Muntaga Cheikh Oumar à Nioro du Sahel, lundi le 6 janvier 2025, 12h00, ou bien on est là devant toute la famille oumarienne. Le message qui vient de circuler dans les réseaux sociaux depuis hier dimanche, le message a informé que le décès de notre Khalif, Cɛrno Ahmad Hadi Ahmad Muntaga Cheikh Oumar, a été démenti par toute la famille de Cheikh Oumar Al-Fouti, vivant à Nioro, vivant à l'extérieur, vivant dans la diaspora. Que le message qui vient de circuler dans les réseaux sociaux, c'est un message fausse. Nous informons l'opinion et l'opinion internationale d'attendre le message qui vient directement de la famille de Cɛrno Ahmad Hadi Ahmad Muntaga Cheikh Oumar, notre Khalif, notre guide spirituel à Nioro. Si la famille a informé, ça veut dire que le message est déjà passé. Si c'est dans les réseaux sociaux, n'écoutez pas les messages informés dans les réseaux sociaux. C'est des messages fausses. Pour le moment, gardons notre calme, continuons notre prière. C'est vrai, le message qui vient de passer hier dimanche, c'était pas un message favorable, c'était un message très triste que les gens, même leur cœur, n'arrivent pas. Il y a des gens qui n'ont pas dormi. Mais on prie Allah subhanahu wa ta'ala que Allah subhanahu wa ta'ala ramène notre khalifa en paix, c'est et sauve. Nous tous nous l'attendons. On demande le calme, garder le sang-froid. C'est vrai, il y a les gens qui circulent de gauche à droite des messages de 1 à 2, mais
Gardons le calme, écoutons seulement nos khalifas et nos dirigeants, ce qu'ils vont nous dire. Les messages qui circulent dans les réseaux sociaux annonçant le décès du khalifa, n'acceptez pas ça, ne croyez pas, ne passez pas à ces genres de messages. Je vous remercie. Notre cœur n'arrive pas parce que quand on a écouté le message, nous-mêmes on est très touchés. Le message que je vous dis, vous pouvez transmettre. Ayiwa, an bɛ se ka min fɔ kuma in na o ye k'a yira k'a fɔ min ye Cɔrɔnɔ Adi Tal a ka kalandenw n'a ka maa minnu bɛ Zawiya kɔnɔ u ko maaw kana girin ka da bɔlɔlɔ kuma kan k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la u k'a to n'olu yɛrɛ danganiya sɔrɔ kuma min u mana kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ u b'a da maaw tulo kan mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min u ka maa mafalenw bɛ yen min bɛ u ka diinɛ ɲɛmɔgɔya la nin waati in na maa min bɔra ka kuma sisan a y'o de fɔ tubabukan na ko maaw ka halisa u ka dugawu kɛ u bɛ seli minnu kɛ kɔrɔlen u ka olu kɛ sen u k'olu baaraw to sen na yaasa min ye kibaruya min ye n'o o ye kibaruya ɲɛnɛma ye k'olu yɛrɛ bɛna na o di mɔgɔw ma an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'o kɛ kibaruya ye min ka di an tulo ye kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔw bɛ sen na hali bi wulikajɔ minnu n'o y'a to sa Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw kɔnɔ u bɛ ka taa olu ɲini u dagayɔrɔw la nin waati in na dɔgɔkun tɛmɛnen n'o y'a sɔrɔ dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni ɲinini senfɛ sa u ye wulikajɔ kɛ min ye Arazɛlimakaw fɛ Gunam kilomɛtiri 30 ale ni Gunam dugu ni ɲɔgɔn cɛ Tɔnbɔkutu marabolo la u taar'u bolo da o Bamanciwale ni Jugawale kɛbaa dɔw ka minɛn dɔw kan minɛn minnu bɛ yen n'u y'a ye k'a fɔ ko dɔw tun bɛ pick-up kɔnɔ minɛn wɛrɛw fana tun bɛ yen sa olu tun dogolen don yiriju kɔrɔlaw la yen u ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ sa ka se ka tasuma kɛ dɔw fana na min ye Zaharakaw fana fɛ yen n'o bɛ Gurumararukaw fana fɛ yen u y'o wulikajɔ kelen ɲɔgɔnna kɛ maa dɔw fana tun bɛ mɔbili dɔw kɔnɔ mɔbili minnu fana kun falen don mugujuguw la ani minɛnjuguw la o bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw ye dan sigi olu bɛɛ lajɛlen ka tagali la ɲɛfɛ wulikajɔ ni cɛsiri Guruma kɔnɔna na ka se ka maaw n'u bolominɛw lakana u ka ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko o de kɛlen don u taabolo ye nin waati in na maaw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na furancɛla fanga ɲɛ premier ministre n'o ye Ablaye Mayiga ye ale kɔni ye drapeau la yɛlɛ kɛ bi drapeau la yɛlɛ min sa n'o kɛra a ka directeur de cabinet yɛrɛ ɲɛna n'o ye Amadou Touré ye ka taa fara sa a ka ministre so n'o ye primature baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye min ye ministre min fana bɛ yen n'o bɛ décentralisation kunna sa o baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen sa n'o olu ye pionniers ye olu bɛɛ lajɛlen nana nin ye laada ye an ka jamana kɔnɔ min ye kalo ntɛnɛn fɔlɔ nin bɛ ka kɛ cogo min na premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la o kelen de fana kɛra bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye fasoden ɲumanya k'a kanu don maaw la drapeau k'a kanu don maaw la drapeau k'an ka bonya cogo min a k'an ka tɔbɔtɔ cogo min bɛɛ lajɛlen ka se k'o k'i ta fɔ an ye k'a ɲini k'a kɔrɔ dɔn faso o yɛrɛ tin bɛ se ka don i la cogo min na ntɛnɛn o ntɛnɛn kalo ntɛnɛn fɔlɔ waleya in ale kɔni bɛ kɛ sa min ye ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ baara kɛ premier ministre nagakɔrɔla la olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan premier ministre a tilalen k'o la sa lasigidenw dɔw b'an ka jamana kɔnɔ a y'olu bisimila États-Unis ta bɛ o la Canada ale ni Palestine a yira sa ko kuma kɔni ye tali kɛ min na o ye k'a yira sa k'a fɔ ko ni ambassadeur saba bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw ye min ye u ni Mali bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye lasigiden min bɛ Américains tɔgɔ la an fɛ yan n'o ale ye muso ye Arasha Korenan ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛna bɛn yaasa Mali yɛrɛ bɛ se cogo min na ka dɔ fara ani lamɛrikɛn jamana ka bolodi ɲɔgɔnma kan maa saba in bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Nicolas Simar la na ale Kanadakaw ka lasigiden Palestine lasigiden n'o ye Amady Chebli ye olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ an'u ka maaw bɛ se cogo min na ka na baaraw k'an ka jamana kɔnɔ yan a y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ fanga ɲɛmaa o ka u lamɛnli kɛ ka se ka na nin dantigɛ a ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye subahana mansinw siraw ye bi ale ni kuranko ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛliko baaraw o fɛɛrɛ ɲuman minnu b'u ka jamanaw kɔnɔ ko u n'an ka jamana bɛ se ka baara kɛ o la premier ministre a k'u ma ko a y'u ka kumaw bɛɛ lajɛlen faamu ko nka nin waati in na anw ka jamana fana taabolow bɛ a la jamanadenw ka hakɛ jamanadenw ka nafa ka kɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ laɲini minnu kɛ olu bɛ baara kɛ o ko hukumu kɔnɔna na dayɛlɛli gouvernement kɔni bɛ sɔn o ma min ye baɲumankɛw ye olu kana baara kɛ Mali kɔnɔ yan Mali tɛ ban o ma fiyewu nka a bɛ kɛ ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka sariya sɛbɛn minnu b'a ka jamana kɔnɔ baaraw bɛ kɛ cogo min na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bonya ani karama kɔnɔna na ko furancɛla fanga ko a ka laɲini o ye
a ye maa minnu bisimila ni n'o ye lasigiden 3 in ye a y'u bɛɛ lajɛlen fo u ka ŋaniya ɲumanya la ka na ale lamɛn nin waati in na kuma tɛ olu yɛrɛ de ye laɲini kɛ k'u bɛ fɛ k'a ye a y'a yirila fana ko min ye lasigiden fɛn b'an ka jamana kɔnɔ yan dayɛlɛlen n'u ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o b'u fɛ sa u bɛ se ka na ka n'o fɔ bonya ale ni karama o kɔnɔna na kunun ko an ye bamananmaw de kaw ka kuma fɔ an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko min ye bamananmaw de ye olu kɔni ka maaw tun ye wuli ka jɔ kɛ sa ka ji ɲini a na kɛ kiba balimalakaw don muso dɔ kɔni ye kibaruya dɔ bila ka na kiba fɛ bɔlɔlɔ sira fɛ jaw falayi min ye a ja ye o k'an ka sɔrɔ e bolo ye sabula ko misiw ye ji sɔrɔ filamuso a y'o o bataki bila ka na an ma k'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamananmaw dɔ kɔni ye k'u ye ji sɔrɔ n y'a dɔn kuma in ale ka teli dɔɔni sabula muso yɛrɛ ka nisɔndiya yɛrɛ barika bonyani fɛ sa a yɛrɛ kɔni tun bɛ ni kana tila a ka bamanankan jɛlen don dɛ ale bɛ Fana de a sigilen bɛ Fana a ka bamanankan kɔni jɛlen don kosɛbɛ an k'a yɛrɛ lamɛn. Salamu alaikum Kasim Traoré Sadaje somɔgɔw bɛ di denbaya bɛɛ alhamdulillah Monsieur Traoré j'ai vu que nin tile 2 in bɛɛ la ni an ka groupe WhatsApp ninnu kan ani Facebook ninnu kan i ye bamananmaw de k'aw ka documentaire dɔ fɛngɛ i ka émission la ni vraiment a diyara n ye fo k'a fɔ to ten i Traoré pour que k'a yir'i la dɔrɔn k'a fɔ u ye yɔrɔ mun sen pour que a ka se ka yɔrɔ dɔ mun sɔrɔ ni a kɔ ni canal ni ye kɔ sɔrɔ ka ban an y'a yɔrɔ f'u y'a filmer k'a ci ma ɲɛ b'a la musow ni bɛ ji min na o yɛrɛ bɛ alhamdulillah yɔrɔ in kɔni u farala ɲɔgɔn kan donc c'est pour te dire que i ni ce i ka baara ɲuman na merci beaucoup merci pour tout ne ye Ablaye Sise dɔgɔmuso ye Fana awɔ merci beaucoup monsieur Traoré ala k'a bila mizani na. ayi dɛ fulaw merci tɛ dɛ a ye nɔnɔ de bila ka na merci tɛ nɔrɔ ou bien aw ta tɛ misi ninnu fana ye ayiwa nin diyara ye an yɛrɛ bɛ bamananmaw de ka bɛɛ lajɛlen fo Sise a n'a balimamuso Fanakaw fɛ an b'u fo kosɛbɛ baara in ale kɛcogo ɲuman na ka se ka nin kɛ an bɛ u yɛrɛ fo sabula u yɛrɛ ye wulikajɔ k'a la yaasa an bɛ se cogo min na ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko la ni maa min ko ji i ko kuran i b'u si i ni wula an kun y'i bila i ka taa lajɛli kɛ min ye Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la an y'a ye k'a fɔ ɲa kun taara jamanakuntigi fɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka yelen don yen yelen donni n'a ye baara dakun daminɛna a ko bɛ cogo di i ye mun ye kɛnɛ kan ye. Oui, effectivement, en cela qu'à information mis sur comme il y a fait la président de l'œuvre sociale là, le président est avocat de la mairie demain, afin que la mairie casse lampadaire solaire ou bla, c'est là qu'en cas d'amener cité administrative là, quand on a fait aéroport là, qu'on fera bec lampadaire solaire et puis au terme qu'on fera quand d'amener bas de la boue pour qu'à tailler non, jusqu'à l'aéroport. Il faut bel adjectif pour la lampadaire solaire. Donc, il fallait essayer de gagner les kata. Donc, bon, évidemment, bon, maintenant, en Bolami, parce que c'est vrai, moi, justement, en Bola, qu'il faut effectivement que il lampadaire doit quand il y a le mandi, il fait un Bola fond voilà, c'est en fait, une information mais sur échantillon dans les nanas en fait, échantillon dans les nanas. Donc ou les cas là, mais ça c'est pas définitif en fait. Voilà, parce que en fait, qu'est-ce qui se passe? Lampadaire nous ça, ou bien faire lampadaire modèle nous garantie 100 ans, 10 ans. Nous sera 100 ans que garantie pendant 10 ans et nous à durée de vie, oui, ça mois de durée. Après ça 100 mois. Il y a doit 100 mois de durée. Oui, 100 mois de durée que, mais garantie 100 ans. Donc au bout des cas ko le bra nyini yano che ou be ka nous test ka test voilà dans les nando yi bon ce sont des échantillons donc c'est la raison pour laquelle barat ka ta badla bousran ka e may badla bu ka yele ouais mo ko chama ga fo ni bora fe na kiti quoi té voilà té non ouais alors do master sumi avocat robe du bukure kata kala ta ro ko lampadaire ko be chokodi voilà c'est ça
parce que effectivement dans les échantillons oui il y a bon dans les échantillons et puis au cas là mais qu'à faut que ne information sur les tarani recherche ou que ne numéro tama comment ko la bi spécialement pour ça qu'à faut que waru taradi morma non que waru taradi morma ko ay on et que c'est fini ka ko bana non pas du tout c'est juste phase de rêver ou qu'à échantillonnage ou que et puis je pense que Moro est fait ni troisième point du qu'a mis sabou betchechi mis sabou qu'on a fait autour d'Afrique là. Voilà, nous faisons au Baraoké, où retrouvé, ils ont retrouvé déjà. Nous au Baraoké. Nous au Baraoké, au bout donc avant, et où il y a identifié avant. Donc au lampadaire solaire modèle ou les caraquets, straninga. Et donc nous c'est juste oui échantillonnage des et puis voilà déjà nous demandons rien nous demandons rien alors donc c'est-à-dire n'arrête maintenant il doit après lorsque bini renseignement comme effectivement qu'on demande et franchement al nitara 3h 4h 5h du matin évoluer mais donc warma tagadi mogoma ko di barache jugu non ne mo information sur ni information ta non et puis mamu yere nana o peut-être ni minu yere bi fait je suis là peut-être vers les 23h minuit 1h du matin ou bien 2h du matin peut-être on va expliquer aéroport ça quand ça va être un peu difficile quoi mais ni bora ça misalla ça ni bora fena et ni bora bienvenue biorna aéroport là ni bora kalban koro non kalban koro kana bienvenue fen biorna arkin biorna ni temon ni à peu près 200 mètres ronquet 200 300 mètres 250 mètres ni ronquet à droite et à gauche ibna flyer ou l'unyesin biorma et Ulubi sera bêta, c'est propre, c'est impeccable. Il y a donc au échantillon de nous, donc il y a écho échantillon de nous donc il fera finalement qu'à Uluta. Donc il n'y a pas famille à 6 ans, nous donnons nos bébés à l'âge de follow. À tes communes sur le Torah et peu. C'est ça. Maintenant, quelqu'un est nous vient à sur Allah. C'est ça. Au cas où. C'est ça. Donc moi regarde comment il va au bas il a qu'à beaucoup parabe kake. Non c'est clair. Parce qu'il y a quoi comme il fait nos connaisseurs. Et c'est clair, c'est ni a fait un restaurant peut-être pour que moi casser là donc à recherche quelqu'un. Non nous t'es kafoko nous des non c'est pas ça. C'est juste phase de test dans les pays. Donc finalement nous y a que par exemple oui modèle d'eau soro nya fois modèle nous c'est 10 ans. 10 ans de garantie. Mabi ça a de durée de vie. Il a faut misabuguta le canal. Voilà canal. Et puis à Adobe par exemple habit de poteaux là, des poteaux de 10 à 12 mètres. Habit de poteaux nous avons des poteaux 10 mètres, faut 12 mètres. Maintenant en fla. Parce que ni poteau ka dianko du groupe ni poteau ka sur le go du groupe. Voilà, ça dépend de la voilà, c'est ça. Donc 10 à 12 mètres. Et maintenant poteau fana ni ñoronche et c'est de 35 à 45 mètres. Ah au bébé jatimina là quoi. Au bébé jatimina parce que yelen down parce que au bel étudier au bel étudier parce que poteau dans poteau bel distance au tekele poteau do ka sur ñorona do ka jannorona poteau do be par exemple ni troisième point tanta mi sabu tanta et ben poteau nous ñoronche 25 mètres de bé mètre moi en duru wala ka sur mais aéroport sera quand en yororo là à 35 à 45 mètres. Do RFNAB de 45 mètres faut à 50 et quelques mètres. Ou bella Jenimbe, d'accord, au Temene Fanako Munumbe actuellement, Angala Sraninka, Munum qui a fonctionné, lui 310 watts idée. 310 watts, marque Forange. Bon, nous, Munum Balab Munum qui sont très bons, c'est des 120 watts LED. Il y a c'est 5 volts et 180 watts. Oui, panneau puissancier. Et puis, c'est des 14 000 lumens. Bon, nous, 14 000 lumens, lumen fallait mieux parce que Morobi, ampoule de nous, au puissance ou l'effet. Car faut ampoule de dos, c'est une ampoule de 100 watts, 200 watts, 500 watts. Mais, il va y avoir lumen d'effet. Lumen est mieux, c'est la quantité de lumière. Ampoule, la lumière, hakami, ready, pour que ça yélin di yorma. Voilà, c'est ça. Donc, il y a une famille, mais les décisions de quand mais voilà, exactement. Donc, Baramindedo, parce que mon peut-être mon fait une suite. Mairie les cas baradelo mairie les cas éclairage public yoro là à bergerie voilà c'est la raison pour laquelle délégation spéciale mairie Niama domna président au Cabou demain aller les commandants à y remerciement que à Rokuni Tchekuni baradiko parce que coulu les cas baradelo donc les cas donc phase de sélection des Sénat. Il y a une manga soukandi. Voilà, pour que vraiment et puis déjà et puis ministre a confirmé fana ko nyuma sur la kaba. Ah, nyuma reste sur la kaba
Et donc c'est juste que bon maintenant voilà c'est juste que voilà bisigi et puis beaucoup moins. Ah ouais, anibe to ñogon fait. Kibaruya tɔw la sa an bɛ taa sisan min ye n'an bɔra eta la an bɛ taa nin waati na sa 31 ale su ɲɛnɛmayali min baara kɛra sa ko halisa min ye kimɛli bɛ senna anazɛri mɔgɔw fɛ yen anazɛri k'ale ko ɲinan kɔni u ye baaraba kɛ ka fɛnw sigi u sen kan n'u dɛmɛbaga jɛkulu gendarmew polisiw bɛɛ lajɛlen ale ni ko bénévole n'olu ye ministre de la jeunesse ka maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni Bamakɔ karew bɛɛ lajɛlen minɛ ɲinan ko maa ma to sirabaga ka sara la nka min ye accident ye o kɔni cayara Mali wolomasiri tabaga an y'a fɔ olu b'u ka wulikajɔw la hali bi falayi an bɛ taa Ginekaw fɛ yen la Guinée a yera sa k'a fɔ ko min ye yen kɔni ye wulikajɔ kɛra ye bi denmisɛnninlakaw fɛ maaw minnu bɛ yen sa n'olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko furancɛla fanga ko a banna olu dɔw kabini kununko sufɛ sa a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ ninnu de senfɛ sa denmisɛnninlaka minnu bɛ yen sa e ko olu ma pankuru mobili dɔ minɛ maaw la sɔrɔsiw la wa sɔgɔmada in na a yira sa ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika kɔni bonyana kosɛbɛ min ye fanga sinamatɔ ni fanga ŋwaradabaw ye ka ɲɛsin wolomasiri taba minnu bɛ fanga la ye u ko f'u ka fanga de bila pewu k'u ye waati min fɔ k'o banna pewu blende minnu tun bɛ sa ni pick-up kɔni kabakuru kɔni kɛra ka olu caman bɔ denmisɛnninlakaw olu ye wulikajɔ kɛ sa ka se ka sigili sen kan a video bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ ka ko sigi sen kan yaasa cogo min na jamanadenw olu bɛ se cogo min na ka faamuyali sɔrɔ kow la wolomasiri tabaw minnu bɛ kunbɛn nin baara in na k'a caman kɔni ye a jɔyɔrɔ bila sabula denmisɛnninlaka ninnu ka kabakuru kun ka ca u ye ko in k'u y'a sɛbɛkɔrɔ labɛn fɛɛrɛ minnu kun sigilen don sen kan sa dugu ninnu kɔnɔna ye sa u y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye denmisɛnninw ka ɲɛmaa dɔw ye olu yɛrɛ ye kuma ta u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Alpha Condé ye k'o fana ye baara dɔ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira k'a fɔ ko maaw ka bɔ k'o bɔli ye maa caman y'o lamɛn koyi sabula bi fanga sinamatɔw caman bolilen don ka t'u da kɔ kan maa minnu fana bɛ yen n'olu ye nin wulikajɔ in kɛ k'olu fana bɛ wakili don denmisɛnninw na bɛlɛbɛlɛli tɔn caman bɛ yen ka taa se fasodenw ka tɔnjɛkulu caman ma k'olu taara fara ɲɔgɔn kan u ka kin min bɛ yen n'o ye Amdalayi ye Koloma n'o o y'u ka arajoso yɛrɛ ɲɛmaa arajosoba bɛ yɔrɔ mun na sa ka taa se Lambaɲi ninnu ma Arato ma ale ni Dixi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u kɔni ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye u k'u kunda Kalum kan n'o o ye u ka dugu yɛrɛ Faba yɛrɛ ale jabalaba ye min ye baarakɛlaw bɛ taa yɔrɔ min na n'o ye dugu kɔnɔna ye wulikajɔ ninnu sa kɔni ko a yɛrɛ kɛra nka min ye denmisɛnninw ye u kɔni tora senna sa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 13 ma fiɲɛ bɔli kɛra o la sa ko u caman ye waa wɛrɛ ka taa so Mamadu Dunbiya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ye fanga ta ka Alpha Condé minɛ san 2021 La Guinée ale kɔnɔna na u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa a y'a yira sa k'a fɔ k'u ka faransira fanga kunbɛ cɛ décembre kalo in ale tile 31 o layidu min ma timɛ sa o de y'a to ni ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ko denmisɛnninw kun fɔlɔ minnu yɛrɛ bɔra o tun bɛ se maa 60 ma olu de ye wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nun don nin waati na fana ko fanga fana a ka wulikajɔ senfɛ k'a ye maa caman wɛrɛ minɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen Laurent Gbagbo ko a bɛn'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ dɛ a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ko o ye a yira nin kalo in tile 4 ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye sa k'a k'o kɛ ka kɛ cɛbɔ ye n'o y'a sɔrɔ a ka comité central maaw tun bɛ lajɛ la u y'a ɲini a fɛ sa ni a ka parti yɛrɛ tɔgɔ ye parti des peuples africains de Côte d'Ivoire PPACI ko o yiri y'a ɲini a fɛ sa a ka kɛ cɛbɔ ye ko in senfɛ sa k'a fana ye kibaruya caman di k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ kɛ cɛbɔ ye bi a bɛ kɛ cɛbɔ ye sini wa min ye Alassane ye k'a tɛna se ka o bali Burkina Faso kaw fɛ jamanakuntigi ale tun ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka wolomasiri tabaw kan ka jɛkulu kuraw sigi sen kan ɲinan san kɔnɔna na min ye bolofara 5 ɲɔgɔnna ye n'o ye bataillon 5 ye k'u kan ka o sigi sen kan fɛɛrɛ ni dabaliw hukumu kɔnɔna na laɲini mun taara sa jamanadenw ye ko 7 kɔni k'o sigira la ka ban min ye u ka berdi ye n'o basilen no Arbinakaw fɛ yen k'o bɛna sigi sen kan jamana ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ min ye Ugaru ye fana u ka jamana kɛɲɛkan yan fan fɛ dɔ bɛna sigi ye Japaka o fana bɛ kɛɲɛkan yan fan fɛ dɔ bɛ taa sigi ye a bɛɛ sigi kun ye min ye bamancɛwale juguwale kɛbɔ ka se ka olu kɛlɛ 5 la ko 7 min sigilen filɛ nin k'a tɔw bɛɛ lajɛlen fana bɛna na lawaleya joona yaasa jamanakuntigi ye layidu min ta maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Burkina kɔnɔna na o ka sinsin Ganakaw fɛ tasuma dɔ ale ye tiɲɛni kɛ tasuma in kɔni a balila ka mɛnɛ u ka sugu bɛna sa o ye kamantamato ye yen kɔni min ye feerelikɛlaw ye sa yuguyugu feerelaw ka suguba de ye yen ye ko tiɲɛni a barika bonyana kosɛbɛ sabula min ye tasuma in ye a ma taa ka foyi to a kɔ Benenkaw fɛ yen Kemi Seba
ale y'i kanbɔ nin kalo in tile 5 k'a yira k'a fɔ sa ko kalata min kan ka kɛ san 2026 n'o ye jamanakuntigi kalata ye k'ale bɛ kɛ cɛbɔ ye san 2 yanni kalata in cɛ sa ale ye maa fɔlɔ ye bɛrɛbɛrɛli kunda min sɔnna ka bɔ k'i jɔ cagi k'a yira k'a fɔ ko Patrice Talon ko a taatɔ min filɛ nin ye ko ale na wuli k'i jɔ a nɔ na sabula Patrice Talon yɛrɛ u kun ye ale ka tako 2nan baaraw d'a ma san 2000 ale ni 16 o bɛ kun kan ka kun cɛ san 2021 nka nin waati na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Patrice Talon ale min bɛ fanga la kabini san 2016 n'a ka fanga 2nan daminɛna san 2021 k'o kunforili kɔni kan ka kɛ sa san 2026 o b'a yira sa k'a fɔ ko kalata ko bɛna kɛ olu fɛ yen Tchad kalataw kɛra min ye sénateur ka kalata ye députéw ta ale ni conseil communaux k'olu ta bɛɛ lajɛlen kɛra nin kalo in tile 20 tubabukalo salen tile 28 na 29 min ye u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o sigilen don kalata ko kunna k'a tɛ jɛn n'a ye fiyewu bɛrɛbɛrɛli tɔn si ka jaabi bɔ k'a sɔrɔ olu ma kuma ko maa o maa n'i minɛn'o la sariya kan ka bolili min k'i kan a b'o k'i kan wa i ka jaabiw n'i ma farati fana olu fana bɛ yɛlɛma bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don sa k'u ka jɛkulu n'o ye ange ye k'ale kɔnɔ sa ale bɛ se ka jaabiw di cogo min na sénateur kuraw député kuraw ale ni maire kuraw olu bɛ se ka dɔn cogo min na République démocratique du Congo olu ni Uranda Bamanchi jɛkulu dɔ karilen don ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ o ma ko M23 min ye M23 ye sa k'olu kɔni wasa don dugu dɔ la dugu min n'o ka surun kosɛbɛ Uranda yɛrɛ la dugu in tɔgɔ ye ko Masisi ye dugu ye sa République démocratique du Congo ale dugu don mais nin waati in na Bamanchi jɛkulu minnu kɔni taara sa n'o ye M23 maaw ye olu ye wolomasiri taba minnu bɛ Congo tɔgɔ la k'olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye kuma ɲɔgɔnya kun kan ka kɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ angolakaw fɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye Uranda jamanakuntigi ye ale kɔni bannen don fɔlɔ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min ko n'a tora ta ko ye ko min ye Uranda ye ale laban tɛna Congo fan caman tigɛ ka fara a yɛrɛ kan wa hali n'o y'a sɔrɔ dancɛ minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɔni olu lasagolen don bi ka sababuya kɛ wolomasiri taba minnu filɛ n'o ye Bamanchi jɛkulu ye M23 ye k'ale kɔni bɛ ka sɔgili kɛ don o don ka duguw minɛ ka fara min ye Uranda kan bɛɛ lajɛlen sigilen maa tɛ ka kuma Éthiopikaw fɛ yen olu ka dugu min bɛ u ka jamana worodugu ni kɛɲɛkɛyan fan fɛ sa ko yen fana kɔni dugukolo yɛrɛ de kɛra dugukolo yɛrɛ in sɔminkɛlen a la sa duguden baden kɔni olu sera ka lakana yɔrɔ dɔ la nka min ye sow kɔni ye ani minɛnw caman olu tiɲɛna a y'a sɔrɔ sa maa caman kɔni sera k'i senfa nin waati in na kimɛliw olu bɛ sen na États-Unis kaw fɛ yen kalata ale baara labanw sa o ye min ye yanni jamanakuntigi ka kalata nin kalo in tile 20 a bɛ fɔ min ma sa ko ka kalata jaabi ko k'a certifieli kan ka kɛ maa min fɛ sa o ye Kamala Harris ye ale kun kan k'o kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 13 diɲɛ bɛɛ kun sigilen don k'o de kɔnɔ sa min ye laginɛkaw États-Unis kaw fɛ yen an b'a yira o la fana k'a fɔ anw yɛrɛ fɛ yan sa an ka farikolo ɲɛnajɛ tɔnw kɔni olu fila bɛɛ lajɛlen buruna joliba ale bacira angolakaw fɛ 1 ni 0 Stade Malien ale fana bacira Marokokaw fɛ 1 ni 0 olu fila kɔni u jɔyɔrɔ bɛ gɛlɛya nka Stade fana ta ka fisa ni joliba ta ye dɔɔni ni Ala sɔnna a ma min ye o kibaruyaw ye sini an na segin ka na olu kan ka se ka kibaruya wɛrɛw di Ibu i ye mun faamuya cɛkɔrɔba ka ko in na ka kɛ ni terroriste ka communiquéw ye bon ne min faamu en tout cas an kɔni vocali dɔ kɔni mɛn vocali ni mɔgɔ caman ko ko terroriste ɲɛmaa dɔ de ye kumakan de don mais ne kɔni vraiment ne kɔni hakili la a ka gɛlɛn k'a dɔn mɔgɔ min vocal nin kɛ parce que bibi na vocali filɛ ni i ka mɔgɔ yɛrɛ tɛ k'i b'a tigi kumakan dɔn tigi a ka gɛlɛn quoi parce que kumakan bɛ se ka dilan fana non a bɛ se ka dilan fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ quoi y'a ye bi kɔni bon il fɔlɔ donc du coup k'a fɔ ko an bɛ se k'a fɔ directement ko vocal ni karisa ye an t'o dɔn o ye fɔlɔ ye identification ka gɛlɛn bon filanan fana ye min ye c'est que kuma min fana fɔra vocal kɔnɔ o fana vérifier ka gɛlɛn parce que vocali kuma min fɔra kɔnɔ ni u bɛ fɛ ka kuma cɛkɔrɔba kan n'a ka fatuli kan o kuma ni fana o fana dɔn tigitigi c'est difficile parce que i t'o dɔn bon sabanan fana ye min ye c'est que minnu fana famille mɔgɔ minnu fana y'a démenti k'a fɔ ko non bon k'a ma fatu ko u bɛ ka kuma minnu fɔ ko mɔgɔw kana o kuma fana lamɛn bon hali olu yɛrɛ fana ne kɔni hakili la olu yɛrɛ fana est-ce que bi preuve b'u bolo cɛkɔrɔba bɛ position min na bi n'a sɔrɔ kunnafoni b'u bolo voilà a bɛ position min na bi exactement est-ce que u b'o dɔn surtout Ibu i b'a dɔn ko a bɛ ɲini ka na kɛ ko Sumɛla Sise ta ɲɔgɔn minnu ye cɛkɔrɔba minɛ kun fɔlɔ la ni mɔgɔw b'olu dɔn a bɔra olu ka bolo kan ka ban a taara bolo wɛrɛ de kan bon est-ce que bi
i bɛ ka min fɔ est ce que danganiya bɛ mɔgɔw bolo k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taga bolo min na ou bien kumaɲɔgɔnya bɛ u ni kabila ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka se ka seereya tigɛ kɛ k'a fɔ ko waleya minnu bɛ sen na ko nin don nin tɛ. Parce que ni famille ka représentant min kuma na ale yɛrɛ kumakan fɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bon ale yɛrɛ a m'a fɔ ko preuve b'a bolo tigitigi ko cɛkɔrɔba bɛ balo la a m'a fɔ fana ko contact b'u ni ɲɔgɔn cɛ a b'a fɔ k'a y'a image k'a ye fɛn a ko k'an ka dugawu kɛ k'an kana kumaw lamɛn dɔrɔn kuma minnu bɛ k'a fɔ k'a fatura k'an ka dugawu kɛ dɔrɔn et puis que bon que ça va aller quoi. Bon ça veut dire que il y a le flou. Hakilasigi kuma don. Hakilasigi kuma don mais je pense que ale yɛrɛ bibi na ale t'a dɔn exactement cɛkɔrɔba b'i condition sugu min na donc ça veut dire que a ka gɛlɛn mais ne kɔni bɛ ka siran min ɲɛ ne bɛ siran min ɲɛ mɔgɔ ninnu souvent n'u bɔra ka kuma dɔw fɔ tan kuma ninnu il faut faire attention parce que o bɛ ten o b'u ka ko taabolo ye minɛ parce que o bɛ ja sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka bɔ ka kuma bon ni parce que en fait ne kɔni bolo a minɛ cogo n'i y'a minɛ cogo jateminɛ u y'u ka mobile attaquer k'ale kelen de bɔ ka taa n'a ye ça veut dire que u mago b'a la u mago b'a balo nin na u tɛ fɛ a ka sa u mago b'a la u taara n'a ye bon n'u taara n'a ye bon après n'u yɛrɛ tilara ka bɔ k'a fɔ ko bon ko non ko olu taatɔ n'a ye ɲininkali la k'a kun joginnen b'u bolo ko parce que an kun y'a mɛn ko mobile jɔtɔla u fɛ u ye mobile attaquer min kɛ ko ale kisɛ sɔrɔ an kɔni kun y'o mɛn on sait pas mais c'est des rumeurs k'a kun ye kisɛ sɔrɔ bon contre temps k'a nana fatu bolo alors que mɔgɔ min de don je pense que il est tellement important que u kun bɛ fɛ ka garder o bolo mais n'u tilara ka nin kuma sugu ninnu fɔ ten n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu y'a minɛ o kumakanw de don en tout cas ne kɔni ni ne ye mɔgɔw ye ne tɛ prononcer n tɛ kuma kan quoi i b'a to yen fɔlɔ an ka kow to yen fɔlɔ et puis le temps que an ka faamuli sɔrɔ kow la n'Ala sɔnna a ma actuellement an b'i fo i nana an ka kɛnɛ la wulada in na ci ɲɛna parce que min ye lampadaire ko ye a ka di bɛɛ de ye bon et puis e yɛrɛ ye caman di i ye caman di i bɛ ka continuer ka caman di mɔgɔ bɛ ka fɛn a tɛ ban o jamanajɔ de don a tɛ ban mɔgɔ b'u se de kɛ non c'est ça parce que lampadaire ninnu filɛ mɔgɔ hakili la ko lampadaire minnu bi an ka sokɔnɔnaw la u hakili la ko o ni circulation routière ta ye kelen quoi u tɛ kelen non u tɛ kelen suguya kelen tɛ ah non minnu b'an bolo sokɔnɔnaw la olu ni circulation routière ta ninnu tɛ kelen tɛ circulation routière ta ninnu bɛ dilan spécialement a kama de c'est pas comme n'i bɛ taa gɛnkɛyɔrɔ dɔ la i b'a ta dɔrɔn ka n'a sigi dɔ la et puis i bɛ tɛmɛ n'i ka sira ah non o tɛ a bɛ dilan spécialement a batterie lithium bɛ dilan spécialement a dɔw bɛ yen u ni panneau bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ yen fana u ni panneau tɛ ɲɔgɔn fɛ mais lampadaire dɔrɔn bɛ yen panneau fana b'a sanfɛ donc et puis a durée de vie 25 ans san 25 a bɛ san 25 a si y'o de ye donc c'est pas k'a fɔ ko fɛn fitinin don quoi baara fitinin tɛ quoi k'a fɔ ko i bɛ taa ta dɔrɔn ka na n'a ye et puis c'est des choses aussi peut-être c'est important fana mɔgɔw fana k'a dɔn parce que an ye information min bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ ninnu bolo minnu b'a ko fana c'est que n'i ko k'i b'a caman fana commander c'est-à-dire ale tɛ yen k'a fɔ k'a bɛ boutique dɔ la a bilalen non a bilalen tɛ o n'i y'a ɲini o t'a dilan de ah non n'i y'a ɲini ni e ko k'i b'a fɛ san a bɛ taa dilan de n'a dilanna a dilanni yɛrɛ des fois ça peut prendre 1 mois comme ça 1 mois 40 et quelques jours ça dépend le nombre i ka hakɛ min ta voilà i bɛ hakɛ min ta bon n'a dilanna fana le temps a ka bɔ a jamanaw la ka se généralement u b'a fɛn caman dilan Chine de mais k'a fɔ k'a